يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ka masara manifoka abarkada halimi sonani ka biduya irana kaula dunia ka fo obika ka jemuka fle ni watina jemuka ni amba fama fasu jokene jemuka min betome tulinyata jabarani su sanfɛ dogoku ni wati kelen wilika jokera an fɛ bi ka se an ka jamana cakɛ bonnaso faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na walima an ka jamana ministre so caman olu ka lajɛrɛ kɛ yɔrɔ walima ka cakɛ yɔrɔ ni an b'a fɔ ma cité administrative ministre so dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ ministre so min ni a bɛ fɔ a ma ministère de la refondation de l'État ni ministre so ye min ni a b'an ka jamana kɔnɔ min ka cɛsiri fanga ka bon bon an bɛ don min na komi bi olu yɛrɛ ka cɛsiri bɛn bɛ min ma o de ye Mali kurako yɛrɛ a bɛ se ka sabati cogo min na a ministre ye n'o ye professeur Ibrahima Ikasa Mayiga ye an ye wulikajɔ kɛ ka na ale yɔrɔ bi min b'a to an n'ale yɛrɛ ka se ka barosigi kɛ barosigi nafa a bɛna bonya kosɛbɛ baro in bɛna boli fɛn mun kan o de ye ale yɛrɛ ka ministre so a jɔyɔrɔ ye mun ye a ka baara kolokuru ye mun ye a bɛ ɲɛsin ca jumɛn ni ca jumɛn ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sigikafɔ min bolodalen don anw ka jamana kɔnɔ ka taa se kalafiliw ma ka taa se jamana yɛrɛ sigikan ma ni a bɛ fɔ o ma constitution a baaraw yɛlɛmaliw u bɛ sen na a kisa bɛ dabolo jumɛn na bi tunkarankew olu jɔyɔrɔ bɛ Mali kurako la wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali min bɛna tɛnku professeur Ibrahima Ikasa Mayiga la ale de ye an bisimila bi a ka ministre so kɔnɔna na yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma d'a ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛtaa filɛbaw ma yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye professeur Ibrahima Ikasa Mayiga salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di. Aba ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛtaa ma. K'aw fo kosɛbɛ ni silamɛya foli k'aw fo ni badenya foli k'aw fo ni Mali kelenya foli ani ce faso baara la tele ɲɛtaa mɔgɔ an b'a dɔn aw bɛ bɔ ka bin min na pour que Mali ka se ka hakilina kelen sɔrɔ a jɔko ɲuman sira kan an b'a dɔn aw b'o la tigitigi k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'an lamɛnba jɛkuru bɛɛ fo an lajɛbaw bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo ala ka Mali ɲɛ k'a d'an ma merci an cɛ foli diyara n ye wa bisimilali fana diyara n ye i ka ministre so kɔnɔ bi ka an bisimila min ye tele ɲɛtaa o ye bonyaba ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma an bɛ o bonya n'o foli ma kɔsegin kɛ ka se i yɛrɛ ma k'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jamana basigi fɔta ni kɛtaw ala ka ani sababa bɛɛ ayiwa ka fɔ k'i Mayiga ayiwa ɲininkali fɔlɔ min ni an bɛn'o kɛ la monsieur le ministre o de ye e ka ministre so in nansarakan don ka a ɲɛfɔ maaw ye ministre so yɛrɛ ka baara ye mun ye i bɛ se k'i da don la kumabaw la ka ɲɛfɔli k'an ye. Inshallah an bɛna lajɛ dakurun de dama dɔ la ka se ka a fɛsɛfɛsɛ c'est vrai tubabukan giriman don ko refondation mais kuma kɛra cogo cogo mɔgɔw bɛnna ka kɔrɔ min don a la a bɛ kɛ o de ye kuma yɛrɛ n'a fɔra refondation ko gɛlɛn t'a kɔnɔ a fɔra dɔrɔn Mali bɛ lahalaya min na ka se bi a ma ɲɛ an bolo maintenant hakilinaw de kan ka fara ɲɔgɔn kan malidenw yɛrɛ fɛ bɛɛ bɛnnen don min kan pour que ka Mali kura jɔli bolomada donc refondation de kɔrɔ Mali kura jɔli hakilina ka se ka a baara kɛ o de ye refondation
maintenant voilà n'an y'a ta an yɛrɛ an bɛ min dɔn n'i taara sojɔ fɛ parce que jamana yɛrɛ a bɛ komi so de don so de don n'i ko so dun pour que a ka se ka sinsin an b'a dɔn fondation de b'a la fondation n'i bɛ fondation dɔn o y'a sɔrɔ déjà i ye hakilina ta k'a fɔ ko ne bɛ na nin so masina in de kɛ superficie min bɛ n bolo o kɔrɔ ye dugukolo min bɛ n bolo o dɔnnen don a dacogo n b'o dɔn est-ce que kuluman do wa ɲɛman do wa ji de b'a la wa nin b'a la donc i b'o dɔn n'i y'o dɔn maintenant n bɛna so sugu jumɛn de don a la étage laman do wa ou bien kɛnɛ ta do wa ou bien n bɛ jardin k'a la ou bien n bɛ so ɲɛ kɔnɔ joli k'a la n bɛ nin k'a la courant bɛ don a la wa ji bɛ don a la ni fɛn bɛɛ ni i y'o bɛɛ ou bien fourrage de bɛ n'i y'o bɛɛ jateminɛ i b'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min donc i bɛ sɔrɔ ka na fondation daminɛ donc o y'a sɔrɔ e kɔni hakili latigɛlen don k'a dɔn n bɛna nin baara de kɛ n bɛ min laɲini n b'o dɔn déjà donc n bɛn'o de kɛ donc refondation baara de kɔrɔ ko il faut que an ka Mali kura ko an ka hakilina ta fan o fan ma ɲɛ an bolo constitution kunda institution wo an yɛrɛ ka kalanko taabolo sarasu kunda lakanako décentralisation réorganisation territoriale n'i ko kɛnɛya ko n'i ko an ka environnement n'i ko an yɛrɛ ka baaradaw c'est-à-dire an ka kɔɔri ko n'an ka sɛnɛkɛfɛnw n'an ka mɔnikɛfɛnw n'an ka bagangɛnfɛnw ani ko caman baarakɛ sɔrɔdaw usines a commerce kɛcogo nin bɛɛ de bɛ kɛ ka kɛ jamana ye k'a dafa donc nin bɛɛ dun a bɛɛ jɛngɛnna an bolo an sera yɔrɔ min na donc an b'a jɔ cogo min an bɛna o de lajɛ pour que Mali kura an ka hakilina ta kelen bakuruba kelen ye parce que an bɛɛ y'a faamuyali sɔrɔ an b'a jɔ donc an b'a jɔli daminɛ jɔli dun an b'a dɔn kalo kelen ko tɛ san kelen ko tɛ san saba ko tɛ san duuru san tan fo san tan duuru san mugan dɔw b'a kɛ san 30 ko don k'a fɔ ko n'i y'a daminɛ inchallah i ye ŋaniya ɲuman min ta i yɛrɛ ye bi ani i bɛna tiɲɛ min bila i denw ni mɔdenw ye o labɛn bɛ se ka kɛ bi parce que labɛn fɔlɔ o ye hakilina de voilà ni hakilina taara a faamuna baara tɔ bɛ nɔgɔya ala ka ni sababu amina rabi o ɲɛfɔli kɔfɛ baara kolo girinba jumɛn bɛ bi na e kɛn bɛ k'i ɲɛsin mun ma tubabu b'a fɔ min ma les grands chantiers les grands chantiers baara min don malidenw bɛɛ de ka baara don ne kelen gouvernement na a tɛ se ka ɲɛ gouverneur yɛrɛ mumɛ bɛɛ a tɛ se ka ɲɛ ni institution yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka ɲɛ nin baara in maliden kelen kelenna bɛɛ de ka baara don donc b'a sɔrɔ dɔw y'a faamuya dɔw ɲɛ dɔw y'a faamuya ka ɲɛ ka tɛmɛ dɔw kan donc il faut que an bɛɛ ka se ka se niveau kelen donc o baara de bɛ yen fɔlɔ pour que malidenw bɛɛ ka hakilina kelen sɔrɔ a ko la parce que maliden n b'a miiri n'i ko maa o maa ma Mali n b'a miiri fɛn dɔ bɛ yegeyege a kɔnɔ donc an bɛ k'o de ɲini an bɛ fɛ k'o de masɔrɔ pour que malidenya a hami a dogolen don yɔrɔ de la bɛɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ ɲɛmaaw de ye Mali yɛrɛ tunu an na o de kama bɛɛ y'a kɛ i ta ko ye voilà mais il faut que Mali nin de ka se ka yira bɛɛ la n'an sera k'o masɔrɔ bɛɛ dusukun na a n'a hakili la k'a yɔrɔ kɔri n'a wulila k'i jɔ bɛɛ b'i bolo di ɲɔgɔn ma donc o yɔrɔ de baara de bi fana ka kɛ a bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw colonel Hassimi Goïta président de la transition ani premier ministre docteur Choguel Kokala Maïga o bɛɛ donna gouvernement ɲɛ o bɛɛ donna organe de transition ɲɛ k'a fɔ ko il faut que an ka taa nin bayɛlɛmani na an ka taa nin processus de refondation na donc n'olu donna ɲɛ kuma taara kɛ force politique et sociale bɛɛ fɛ mais min man kan ka dogo mɔgɔw la c'est que jamanadenw yɛrɛ bɛɛ de ye nin laɲini minnu tun bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la waati ni waati fanga kɔrɔ voilà olu de côté ko il faut k'an ka bolo yɛlɛma Mali ko la Bamako yan jamana tɔ kɔnɔ n'i ko Sikaso n'i ko Kayi n'i ko Segu Kulikoro
n'i ko Gao n'i ko Tombouctou n'i ko Mopti n'i ko Kidal bɛɛ bɔra k'i haminako yira fan bɛɛ k'a fɔ ko kɔrɔlen kɛcogo kɔrɔ ye a ma bɛn an ma an k'an bolo yɛlɛma donc o baara kelen de bɛ ka continuer bi donc fo bɛɛ k'i hakili di a ko ma politique kunda société kunda diɲɛmɔgɔ kunda k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ kunda n'i ko fana an ka baarakɛ yɔrɔw privé ani fonction kunda nin bɛɛ de kan k'i bolo di jɔn ma sarasu kunda ani fan bɛɛ hali an balimakɛ minnu tuma dɔw la u banna mais u ye gafe signé a bɛ fɔ minnu na les signataires de l'accord et le mouvement de l'implicité bɛɛ de sɔnna k'a fɔ ko an bɛ taabolo kɔrɔ min na a ma ɲɛ an bolo il faut k'an ka dɔnsen yɛlɛma k'a kɛ kura ye min bɛ se k'an bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ donc n b'a miiri bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma donc min kɛra parce que pour que fasodenw ka sɔn nin bɛɛ ma il faut que hakilisigi ka kɛ hakilisigi dun bɛ kɛ ni mun ye k'a fɔ ko jamana baara kɛcogo o de kan ka bolo yɛlɛma changer de gouvernance o dun b'a miiri kabini nin transition gouvernement in nana kɔsa in na n b'a miiri a y'o de yira président de la transition yɛrɛ y'a daminɛ ko faso nafolo min to ka don daw fɛ minnu man kan ka sɔrɔ a kan ka taa yɔrɔ minnu olu de ka ca ni ba n'a si ye ko k'a fɔ ko k'a bɔ o la k'a don a da fɛ donc kasabi min tun bɛ to ka don président ka lahɔrɔmaya dɔrɔn la a ko ko o bɛ bɔ k'ale b'a tigɛ k'a don da fɛ min bɛ fantanw lahinɛ jiko b'an ka jamana kalanko b'a la kɛnɛya ko b'a la saniya ko b'a la ani ko caman donc ni a wari kan ka taa olu de fɛ hali an yɛrɛ aw y'a ye an donna nin na kɔfɛmɔgɔ minnu tun bɛ caya k'an dɛmɛ a bɛ fɔ minnu ma ko partenaire technique et financier an dɛmɛbaw u bɛɛ u tun bɛ nafolo min kɛ k'an dɛmɛ u y'a bɛɛ tigɛ an na mais an sera ka basigi cogo di ka to an damana k'a fɔ ko an ka courant tɛ tigɛ an ka ji tɛ tigɛ an ka fonctionnaire ka sara tɛ tigɛ ani an bɛ se ka ko caman min kɛ an bɛ continuer k'o kɛ an ka sarasiw ka se ka taa front na u ka se ka minɛn san o kɛra cogo di parce que wari tiɲɛ da caman de tun bɛ Mali la caman a tɛ se ka lakale o de datugura pour que an ka wari ka se ka matarafa ka ɲɛsin an ka baarakɛ daw ma minnu bɛ Mali nafa minnu b'an lataa ɲɛ o de kama an sera k'an yɛrɛ minɛ bi minnu tun banna k'a fɔ k'u ye wari tigɛ an na olu yɛrɛ de bɛ ka gafe sɛbɛn k'a fɔ an teriw sisan an yɛrɛ de bɛ fɛ ka na donc parce que baara kɛra ka ɲɛ o kɔrɔ ye Mali kura a baara daminɛna déjà aw y'a ye grève baw de tun bɛ sen na UNTM ka grève ani maa wɛrɛw k'a fɔ ko illimité de tun bɛ yen mais olu bɛɛ baara de kɛra pour que ka o faga depuis a da la et puis ka se ka baara kɛ kalanko fana aw y'a ye baara de kɛra avec les syndicats pour k'a fɔ que a ye sabali an k'an ka kalan timɛ denmisɛnninw ka se ka ɲɛta sɔrɔ mais min ye aw niyɔrɔ ye an bɛ se ka o baara kɛ donc o fana kɛra maintenant baara fana bɛ ka kɛ pour que syndicats bɛɛ ani gouvernement yɛrɛ ni collectivité mais aussi mɔgɔ minnu ka baarakɛlaw ka ca ni hali gouvernement ta ye min ye privé ye ninnu bɛɛ patronat a bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan don dɔ la k'a fɔ conférence nationale pour que an ka syndicat ko an ka sara ko an'an ka baarakɛlaw ka ɲɛta ko nin bɛɛ de bɛna lajɛ ɲɔgɔn fɛ conférence sociale la o fana y'a dama lajɛrɛ de ye parce que o ye kuma fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min ni assise n bɛ tila ka n'a don kuma na min o ko tɛna ɲami bakuru bɛ se ka fɔ assise la mais ka kuma bayɛlɛma k'a kɛ wale ye min bɛ kɛ baara ye o bɛ n'a kɛ c'est-à-dire wagati ni wagati sujet ni sujet kan minnu bɛ n'a déterminer au fond donc o baara fana bɛ n'a kɛ donc o baaraw ɲɔgɔn de bɛ ka mɛn n'aw y'a ye fana faso nafolo darakili m'a miiri caman bɛ na bɔ a la bi parce que justice min y'an ka kiiritigɛyɔrɔ olu fana bi olu donna refondation kɔnɔ déjà olu y'u cɛsiri déjà o ko min kɔni yera kaban olu b'o baara kɔrɔlen minnu kɔni fɛsɛfɛra k'a fɔ ko faso nafolo darakira nin de kɛra nin kɛra a ma ɲɛ faso nafolo yɛrɛ kan malidenw de y'a kɛ non o bɛ na a ɲɛɲini donc o baaraw fana daminɛna a bɛ continuer kuda i ko don donc o fana n'aw ye refondation fana ye hali an ka sarasu kunda c'est vrai que sanjikɔrɔ waasi tɛ dɔn et puis minɔgɔ bɛ ba min na a t'a mɛn ji ti o tɛ don a tulo la donc bi an bɛ lakana de kɔ
min bɛ ɲɔnɔ mara la bi min bɛ jɛnɛ mara la bi minnu bɛ Tenenku Masina Nord Gosi k'a fɔ Gao Ansongo Wataguna Menaka Kidal ani mɔgɔ caman bɛ lakanibaliya bi sisan a bɛ ɲini ka bɔ Ɲoro ni Nara fan fɛ ainsi de suite a caman bɛ yen a ɲɔ ɲɛnɛ donc ni ko ma lakana olu b'a fɛ ko sisan de a ka kɛ donc an b'a dɔn nkalon fana caman tigɛra jamanadenw ye jamana ɲɛmaaw fɛ o de kama ni jamana ɲɛmaaw ko bi an bɛ nin kɛ dɔw bɛ sika u n'u jo don u b'u jo fɛ mais baaraba de bɛ ka kɛ bi pour que ka se ka baarakɛminɛnw di an ka sarasiw ma ka se k'u sara ka ɲɛ ka se k'u matarafa ka ɲɛ ka dumuni d'u ma k'u furakɛ u ka na jɔyɔrɔ u ka denbaya fana na pour que o baaraw ka se ka a ye minɛnw fana minnu sanna sisan ani an bɛ kɔrɔlen min dɔn o tɛ dɛ sisan minɛn sɔbɛ de sanna an ye an bolo don maaw bolo minnu ye Rusilaw ye olu dɔrɔn fana tɛ maa wɛrɛw fana bɛ yen aw bɛ n'u tɔgɔw mɛn n'aw ye Chinois mɛn a kana bala o la n'aw ye Turkiw mɛn a kana n'aw ye Indiyɛnw mɛn a kana bala o la an ni bɛɛ de bɛ ka baara kɛ an tɛ maa bɔ maa la jɔn de bɛ se k'an dɛmɛ an ka bɔ nin diɲɛ kɔnɔ an ka bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ an bɛ ka o de donc o baarabaw de bɛ ka kɛ donc refondation kɔni a daminɛna fan caman bi gouvernance la a daminɛna syndicat kunda a daminɛna justice kunda a daminɛna défense la a daminɛna fɛn caman na a bɛ ka kɛ hali école ko ani an ka sarako n ye syndicat fɔ parce que an ye grille harmonisée nin bɛɛ baaraw de don k'a fɔ ko ɲɛbila baaraw de don mais nin bɛ na sinsin ka taa pour que ni an ye assises kɛ n b'a miiri an bɛna don a kuma kɔnɔ pour que n'o kɛra an ka se ka an hakilina sɔrɔ. Ni a bɛ f'a ma assise nationale de la refondation masalaw b'a kan ka jamana kɔnɔ nin waati in na a kisɛw bɛ cogoya jumɛn. Ok n ye minnu bɛɛ fɔ ka tɛmɛ n b'a miiri a b'a jira k'a fɔ ko Mali kura ko a kan ka baara an ye min fɔ an ko an y'a dɔn waati jan na ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin ko la constitution ko la an y'a ye décentralisation ko la école ko justice ko la gouvernance dɔrɔn ani décentralisation réorganisation ninnu bɛɛ la an y'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen hali fasodenw kɛcogo seulement min ye citoyenneté ye nin de kan ye nin man ɲi nin ye fasoden ɲuman ye nin tɛ wale ɲuman ye mun de kan ka kɛ an y'o hakilinaw bɛɛ fɔ a b'an ka ko kɔrɔw fana na an taara souvent ka taa o ɲini an taara an ka maakɔrɔw ɲininkali mun de tun bɛ kɛ nin waati in na ni nin kɛra an tun y'o bɛɛ kɛ mais a hakilinaw fɔra mɔgɔw lajɛrɛ la duguw kɔnɔ communew la cerclew la région na maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu fana y'u yɛrɛ lajɛrɛ u y'u hakilina di tuma dɔw la an ye ateliers kɛ an ye séminaires kɛ an ye forums kɛ an ye états généraux kɛ an ye conférence d'entente nationale kɛ an ye dialogue national inclusif kɛ maliyɛnw de y'u hakili di wari kasabi joli de donna nin na millions ni milliards de donna nin bɛɛ la a bɛɛ kɛra fu ye parce que hakilina ɲuman minnu bɔra a kɔnɔ a ma labaara a ma lawaleya donc an ko an bɛ se ka min kɛ pour que o bɛɛ kana fili fɛn fɛn kɛra maliyɛnw de y'a kɛ mali nafolo donna peut-être hakilina min tun b'a kɔrɔ o de ma se ka fanga sɔrɔ pour que k'a labaara donc o dun o bi yen min ye volonté politique ani courage politique o de tun kan ka sɔrɔ donc bi bi na n'aw y'a ye o dun a bi yen président yɔrɔ a bi yen premier ministre n'a ka gouvernement yɔrɔ a bi yen malidenw yɛrɛ bɛ ka caya a nɔfɛ puisque confiance de duro ma danaya yɛrɛ de bɛ yɔrɔ bi k'a fɔ ko an bɛ se ka yɛlɛma don an ka ko la donc a fɔra de an ka assise kɛ pour que hakilina minnu bɛ fɔra ka tɛmɛ u tɛ fili a bɛɛ de bɛ na bila maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ politique kunda aw mɔgɔw bi yan associatif kunda aw bi yan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fan fɛ diinɛ sugu bɛɛ a bɛɛ bi yan syndicats bi yan groupe signataire de l'accord bi yan denmisɛnninw bi yan musow bi yan bɛɛ de bi yan sɛnɛkɛlaw bagan maralaw a bɛɛ mɔnikɛlaw bɛɛ bi yan ani commerçants secteur privé industriel fonctionnaires bɛɛ de bɛ kɛ yan tabali k'a fɔ a y'aw hakilina di hakilina minnu fɔra ka tɛmɛ est-ce que u ka ɲi hali bi wa ou bien ka bɔ 2017 2019 ka se 2021 na est-ce que ko caman ma yɛlɛma est-ce que hakilina ninnu an man kan k'o réadapter puisque problème yɛrɛ yɛlɛmana dɔw far'olu kan ou bien u ba yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye donc o hakilina ninnu de kan ka actualiser bi k'u fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ
ni projet Malikura projet de bambolota n'ambia ambe famuya soro ambe sonama be ko Malikura ne nobala akadlan ne nobala na tiena ne nobala ne dioro bemi nga se kan joro infi donc ni beye ok itaye abara binye bebi ka placita ola ambe tafede abdamne kelen fla kelen fla 100 kelen fla saba duru tan duru amena bo o kantuma mina inshallah ni sababa ben ka foko kokoro munum big tumbe ka ke anyogonti ke tuguni ko lakale bali munun tumbe ansoro ulu utekana tuguni jamana munun sera ka jow senkala kan ulu de be ka nye girimbi peut-être enfana be se ka compter ulu la donc ulu dodo naw ya yefana hali amba donc ka foko anga mali kololo a chama an yere bala mais a chama fana ko kan mogo do bala ituye o kungolo tie très souvent mais ulu bala be ka fen chama sugu en fait mais ya ye nan ko ma yere ta wati o be wuli ka mankamba ke fambe ka anteson kal nan ko kambe tiri nyuma tiri kurani no wafo ko ayi o be se ka ke chigodi jomaya bana mais jomaya juruin amatige halibi adoni bi an kan ka o de tige awya ya nga nyema président premier ministre min tara chief fo ONU assemblée la ma miri odo dien yere grina dien yere la parce que en kumana Mali de kumana comme Modibo clé Mali tumbe kumatuma beba lame bon ode serabi ambe wati mina kele de do kele dafale il faut kanganga indépendance kura de ta pour que ka anga yere ma horaya ta kan ke an yere anga seka an yere matrafa wati membolo dalen do akula wati jante parce que an bora table ronde la table ronde kera parce que refondation fole mogo chamama a hakli famu mogo de ko anga seka gafe o duma hakilina nube gafe min kono anko ani sababa bena ani table ronde organisée pour que mauma sonakana atigi nana antunye mogo keme duru kase mogo keme woro anko na charabi ko mais mogo tarabo fo ma keme shegi ni biduru tabarakallah alhamdulillah malion nana erade kuma na koko an hakilina fle mais akera chugomi gouvernement ma bla korodo ka foko ande mina baraw nyeyira non hakilina o de bla la mogo nye mogo yu ere fese groupe ni nyonche groupe nani ulu de wuka président ta ni vice président ni rapporteur la groupe febe ensuite ulu be na nyon soro u be na hakilina o doron de sebena unu ka président u be na kan u ya prononcer amaba halibide u tilala ka synthèse ke ka fo kuma bakuru juma do ko ke gafe ka soroka halibi amase gouvernement ma ka soroka point de presse ke le 7 octobre dernier je dis 7 octobre ka fo malideo aw munun to be table ronde ani aw munun to tien aw munun be kononana ani munun be koka aya lamede aye ni ne foka ben aka assisi kononako afleni organisation mimbe keka anga kalata ke zeno kalataw o fana o haklina o fleni anya do ma beya me anya ninde fosal kono am benan ninde kan aga gafi fle am beya a matrafa bi en sonama a fleni gafi automatique a dira gouvernement en yere ka secrétaire général mi professeur Abraham Bengali a gafi tarakada ka fotani di gouvernement donc gafi inde o debe bla mogo kura munun tara pour que ka se ka kuma mali don be ni nyon abi fomi ma ko panel de haute personnalité anga ma bawdo politique mogo wote o be se ka kuma befe donc ulude sisan obe oba ta ka lawole mais munu mi yere be ka ban munu yere te ka akuma lameni sababai sebeke o manun ni mogo ban nu fe pour que kuma fe ka mali doron yira bela pour que anga seka abarake commission nationale d'organisation bu senkoro o fana bu deme ka barake pour que aka seka organiser ka yira dron ka foko gouvernement te abarake nous tara commune ni cercle ni région
ni district de Bamako ani pays de Maliens de l'extérieur nous fana be abi ketende ulu kelen de buka président nous ka rapporteur uta après utla ku délégué niveau supérieur la faut kana c'est niveau national fala ulu kelen de buka président nous ka rapporteur ta mo benaminka o de bi ke wajibi yesisan gouvernement a flé mali don benaninga e be barakena gouvernement bin nayko o be barakena min bo ko o be barakena fanga se kanga mali ko raso ba ira ka fo wati krengreni ma fofolo walma wati do fora wati min fora à Wati Dam Nena déjà table ronde là, le 20, dans la semaine du 20 au 26 septembre. Table ronde qui era 24, 25, 26. Maintenant, processus nous de fier qu'à Foko, oui, au cas synthèse qu'à restitution que si ça, n'y a pas panel ni commission d'organisation en place, ni semaine minato flené. Panel ni commission d'organisation ou l'oube lasiki baraka se ka doma ou fana barata ka tase mogo maka kuma ka bella jere pour que bara gafe munum bita la bara asizu la au niveau local ka yele ou fana be mais be de be la jere ka ou ke ka soroka tanui maintenant phase communale ani phase de cercle ou l'oube ke dans la semaine du semaine fladedo dans les 2 semaines du 22 novembre au 5 décembre. Maintenant, ensuite, Baranyebla Obeke pour que au Haklina Obeta ou Faranyon Kankou Kebarae pour que la phase nationale au Fanakase Kake dans la semaine du 20 au 26. Mais ni calendrier B, donc décembre, du 20 au 26 décembre. Mais ni calendrier B, panel de haute personnalité, en commission nationale d'organisation, en immunouye force politique et sociale, nous union kumbe, nous début na fo, ni calendrier de doa, amba ke don were, ou bien wati were, ou bien amba sey kana kofe, parce que en union famou déjà, parce que a étant en retard, parce que union famou ya bali da dobi, kelen bi kabo, anko nindu atseka ke mali den chiko, il faut que anga faire tige, pour que Kamalidon be faranyoka o de kama panel ni commission nationale d'organisation sigira pour que mo kana foko gouvernement kodo voilà sinon ni o sika tonti bara erebi ba soroko a bakuruba be bana mi fait kam min farani yoroni kandron ka fo nye semaine du 20 au 26 décembre fo aye anga dine mogo do toro chrétien kunda ka foko a Noël mi fête baye o wati de sugandira pour que assise kase kanaka anko au fente awere ba donc pression ba debe en camp ka foko a wati jumamita wati donc semaine ou de tara donc min planifiera à partir du 26 finalement nana ben semaine tani nani donc au début ta ban la semaine du 26 décembre donc a ben sinon at seka ke machi hakila ka foko bita mo bali dîner voilà compte donc à la cano tchèdien madala ko fin bara fin kera ma sugandira aka dîner ko lajera mali de nyumaya dron de la yera maintenant min fora c'est que ko par exemple table ronde au kera dans la semaine du 20 au 26 septembre mais table ronde kera 24 25 26 décembre donc au jour kera au départ halibi mauludu wika ke bangeli ani denkundi ni bebi anga programme kono mais ka fo a fête yere don est-ce que activité bi ke activité ti ke donc Noël don activité ti se ka ke Noël e ambe ka fête de hein ambe jamana deun debi ni so diani nyoye OK ni anga de obima mi islamia era be soma ni mate ka dinela na be nyagari ifana bi nyagari anofe ya fa alhamdulillah parce que face de humain drone do ibika inika dembaya ainsi de suite donc pour nous problème tenina au problème yerema deliga ke malila ala kanne a tchejanya donc abiseka ke ko assise phase national abiseka ke les sabat les nani 20 21 22 23 et puis on a fini ces 4 jours déjà sinon 3 jours ça suffit surtout ni moko ye kuma be ke kanye konana peut-être 1 jour 2 jours on n'a pas besoin de ça on a fini et puis on beta anga barafe merci ni maldiun takalaje ka tian kosobe tugana munu resiboro benendo farfina ma hakaja kasije jamano woroma asisi koina wal mali kura koina tungarango ujoro balawa awakli turulawa ni ala sonama soni sisa ambisi ngana baro ta ko flana kasekana wala like
kɛra cogo di baramuso ye susuli kɛ tuguni i ko cogo di u ye ji kura bɔ baramuso ka mini ji awɔ ne bɛ yɛlɛmu fan fɛ e bɛ yɛlɛma ka jɔn to farikolo kɛnɛya n'a laɲɛnamayali tɛ taa min kɔ fiyewu o ye ji de ye nka ji ɲuman de kodon dɛ baramuso ye o mineral bɔ o mineraliw bɛɛ la ɲuman ka tila k'o d'aw ma sɔngɔw bɛɛ la nɔgɔman na 40 bidɔn o ni 25 ta ala ni baramuso sababu o mineral kɛra an bɛɛ ka minfɛn ye baramuso i ta i ka kow ye foli ani tanuni k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw bɛ ka aw ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɛkɛnɛ bi wulikajɔ kɛra an fɛ ka na an ka jamana minisiri dɔ fɛ minisiri min ni ale sigilen don cɛsiri ni wulikajɔ bila bɛ sen kan min b'a to an ka jamana a bɛ se ka ɲɛda kura da cogo min na ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'o wele ko mali kura ni an ko ma ministère chargé de la refondation de l'État n'ale yɛrɛ minisiri ye professeur Ibrahima Ikasa Mayiga ye bi ale ye an bisimila an ka masala kunfɔlɔ hakili la a ye faamuyali sɔrɔ la ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye an ka jamana tunkarakaw ye monsieur le ministre jamana tunkarakaw aw hakili tor'o la wa sigi ka fɔ in na mali kurako la ma miiri mali kurako kɛlɛ min daminɛna depuis 2020 n'i ye an ka tunkarakɛ minnu bɛ kɔ kan n'i y'u niyɔrɔ bɔ a la a tɔ b'a dɛ u ye wulikajɔ sɔbɛ de kɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ko faransi n'i ko amérique n'i ko espagne n'i ko belgique n'i ko hali minnu filɛ an dafɛ duguw la n'a ma kɛ coronavirus m'a miiri a jama tun bɛ kɛ jama barikama ye mais u y'u kɛlɛ kɛ lajɛrɛ fɛn fɛn tun bɛ kɛ en place de l'indépendance la dɔw bɛ avion de ta ka na participer u y'a kɛ dɛ u y'a kɛlɛ kɛ ani nafolo minnu bɛ ci pour que ka organisation kɛ pour que ka nin kɛ a caman ni hakilinaw gafe joli joli sɛbɛnna malien de l'extérieur tun bɛ k'a ci k'a fɔ ko nin ye mali kura hakilina ko refondation sira fɛ nin sira fɛ transition yɛrɛ ka ɲɛ cogo min a bɛɛ kɛra ne b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ maintenant je sais que an ka tunkarankew o ye an ka avantage min ye a bɛ mali de bolo a tɛ jamana tɔw bolo avantage don min bɛ mali bolo mais a tɛ jamana tɔw bolo donc an tɛ se k'a négliger donc il faut que an k'a ta ba la nin yɔrɔ mun b'u la mali ko jɔli la o ka se ka d'u ma parce que mɔgɔ min bɔra a ka so ka taa a kɛ ka ɲɛ yɔrɔ wɛrɛ ka place sɔrɔ yen k'i sigi i y'a dɔn ko o ye ŋara ye donc olu place de kan ka d'u ma pour que u ka hakilina bɛɛ ka se ka sigi mali la u bɛ yɔrɔ min na u ka se ka mali dɛmɛ nɔgɔya la parce que an b'a dɔn u ka famille u ka dugu commune dafalenw olu de b'u ta en charge an ka yɔrɔ dɔw la donc ça fɔ ko u niyɔrɔ ba est-ce que i b'a dɔn ko u bɛ dɛmɛ min ci u ka denbayaw ma n'u ka dugu ma n'u ka mali u ka communew ma c'est que a ka ca ni dɛmɛ min mali yɛrɛ fanga b'a sɔrɔ dɛmɛbaw fɛ minnu a bɛ f'u ma ko aide internationale a ka ca n'o ye donc ça veut dire que nafaba de don o de b'a kɛ u bɛ fɛn caman bɛ basigi n'olu tɛ m'a miiri mali bɛ kalaya ka tɛmɛ nin kan ala ka donc an hakili b'u la assise nin na u niyɔrɔ b'a la u niyɔrɔ b'a la parce que an ko a bɛ organisé dans les zones de concentration des maliens établis à l'extérieur ça veut dire maliens cayalen don yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ka caya k'u hakilina di ni assise nin bɛ k'u fɛ après sira bɛ tila ka d'u ma ka délégué ci ka na pour que u kana participer au niveau national pour que hakilina min bɛ fɛnw nɔgɔya u ye mɔgɔ kana ɲinɛ a kɔ pour que hakilina u yɛrɛ bɛ se ka mali kura dɛmɛ ni min ye u ka se ka donyɔrɔ sɔrɔ a la nin ko in na pour que a baara ka se ka kɛ je suis sûr que an bɛ se ka nafaba sɔrɔ o la. ayiwa monsieur le ministre n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni sen tɛ nin sigi ka fɔ in na cogo si la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ lakanabaliya bɛ jamana kɔnɔna na assise dun bɛ se ka taa kɛ mali wo furancɛw la o kɛra dɔw ban ye dɔw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ musaka caman bɛna don a la minnu ban bɛ a kisa ma olu ka kisa bɛ cogo olu ka ko bɛ cogo di hakili t'o la wa. parce que an ko ni an ma assise kɛ ni an ma organisation kɛ pour les élections an bɛna mun kɛ k'an bɛna mun kɛ ko ka taa élection na ok
élection an yɛrɛ an kɔrɔtɔlen do ka bɔ nin ko in na min ye transition ko ye an kɔrɔtɔlen do mais n'i y'a ye i bɛ bɔ a la o y'a sɔrɔ i ye ko dɔ kɛ dɛ o y'a sɔrɔ i ye lahidu minnu ta M5 kɔnɔ place de l'indépendance la lahidu minnu taara malidenw ye k'a fɔ k'an bɛna Mali kura de jɔ an bɛna jɔsen kura de ta o faut que o ka lawaleya fɔlɔ dɛ il faut k'a daminɛ kɔni ka kɛ a baara ɲɛbilaw kɔni ka se ka kɛ fondation ka daminɛ processus de do en tout cas baaraw ka donc tant qu'an m'o kɛ an tɛ se k'a dɔn et n'a fɔra wari joli tiɲɛna ka tɛmɛ parce que wari min ka tiɲɛni ka élection organisée 2018 pour 5 ans après un mandat ma ban ka élection organisée mars avril 2020 milliards k'u don a la après en assemblée ko nana kɛ fu ye bon an bɛ tila ka taa don o ɲɔgɔn na ni wari tiɲɛ don wari ma tiɲɛ ka tɛmɛ olu la a tɛmɛna milliard parce que min bɛ ka fɔ k'a fɔ ko assise a fɔra 2 milliards 500 de bɛna don a la 2 milliards 500 yɛrɛ réduira ka kɛ 1 milliard 400 ye après la revue 1 milliard 400 parce que o de prévira désormais après un arbitrage budgétaire comme financier b'a fɔ cogo mais même là ne ko n'i y'a comparer milliard hakɛ min donna élection législative ma a ma bɔ foyi kan min donna élection présidentielle la 2018 a ma bɔ foyi kan donc n'i y'olu comparer k'a fɔ ko an bɛna ko kura de jɔ donc an ka a base ɲɛ Mali kura jɔli de do Mali i bɛ taa sɔrɔ milliard bahirikaw de bɛ tiɲɛ sira fu fɛ gansan a ma foyi ɲɛ ye n'i ye dialogue national inclusif yɛrɛ lajɛ est-ce que a bɔra mɔgɔw sigira min kan est-ce que a bɔra o kan a ma bɔ a kan parce que a kɛra gafe fu ye k'a bila kɛrɛfɛ a rapport filɛ an ka bɔra bureau la a tɛ ka labaara donc u kana wari cɛ n'an ko an bɛna Mali kura ko jɔ an bɛɛ k'a ta ba la k'a fɔ ko kɔrɔ minnu tun bɛ kɛ o de man kan ka kɛ tuguni donc o la an bɛna u bɛɛ wele mais an bɛ se u bɛɛ ma an bɛ ka taa bɛɛ fɛ d'ailleurs panel fana bɛna a baara continuer mais o t'an bali ni maa o maa bɛ se ka sigi ka kuma ka Mali yɛrɛ ɲɔgɔn na ka Mali ta ɲɔgɔn fɛ pour que an k'a labaara o fɛnw fana bɛ ka kɛ bon a tɔ k'a fɔ ko wagati an ye wagati ko fɔ ka tɛmɛ lakana fana o y'an ka jɔrɔna koba ye parce que tant que ni lakana ma na foyi wɛrɛ tɛ se ka kɛ donc a fɔra élection dɔw k'an ka taa élection na directement an n'u sigira o ko a ye assise ko bila an ka taa élection na mais élection o bɛ jama min mobiliser élection bɛ électeur bɛɛ de mobiliser Mali fan bɛɛ waati kelen na alors que assise la mɔgɔ dama de bɛ délégué ka na commune na u bɛ n'u sigi a tɛ bɛɛ ta an ko commune na maa 100 donc sɛnɛkɛla ka sɔrɔ la an ka laadalamɔgɔw ka sɔrɔ la an ka dugutigiw ka sɔrɔ la an ka sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ la an ka kalankɛlaw ka sɔrɔ la administration ka sɔrɔ la syndicat ka sɔrɔ la nin ka sɔrɔ olu la n'olu kɛra mɔgɔ 100 ɲɔgɔn musow denmisɛnninw ainsi de suite n'olu sigira ka kuma olu bɛ sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ cercle fana na mɔgɔ 100 ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais élection na ko mɔgɔ bahirika de do dugu bɛɛ la donc dugu bɛɛ village bɛɛ de bɛ mobiliser élection na bɛɛ bɛ na ye donc o insécurité ma o ka bon ni assise ye mais an ko insécurité baara bɛ en cours déjà an bɛ taa se élection na waati kalo 2 kalo 3 ni ɲɔgɔn cɛ bi bi na inchallah an bɛ kuma wɛrɛ fɔ min tɛ min ye ala k'a ne sababa ayiwa monsieur le ministre baro in a bɛ ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la jigiya bɛ yen Mali kurako la wa ani ka kumakan laban i bɛ se ka mun sɔrɔ alhamdulilah bi bi na maa miiri jigiya bɛ yen alamisadon tɛmɛnen denmisɛnninw dɔw de sera an fɛ denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛw cinéastes ani artistes de don ni mɔgɔw ko artiste i b'a fɔ rappeur est-ce que o ni hakili la mais ne na n ye kabako ko de koba o ko appel du Mali kura an ma deli k'u an ye a ko mɛn u sera an fɛ k'a fɔ an bɛ fɛ aw ka na nin ko lajɛ an fɛ an taara ne sewara
parce que u ye Mali hymne national de ta k'a bayɛlɛma k'a kɛ dɔnkili ye a hakilina ninnu k'u kɛ kumaw ye dɔnkili kumaw bamanankan na burudamɛkan na sarakolekan na kɔrɔbɔrɔkan na arabukan na ani kan Mali kan caman o de y'o fɔ waati kunkurunni na ka malidenw hakili jigin k'a fɔ a ye wuli Mali kura jɔtuma sera Mali kura jɔtuma e b'a la wa parce que i niyɔrɔ b'a la e de bɛ denmisɛnnin kelen kelen bɛ de ye e b'a la wa i b'a fɔ awɔ ayiwa donc wuli k'i jɔ donc o kuma de fɔra n b'a miiri ni hakili min don n'a carila n b'a miiri maa o maa y'a lamɛn a bi i lawuli k'i jɔ i sen kan pour que k'i sɛnsɛn an ka n'a sigi ka kuma donc o de kama ne ko hakilila tigɛlen don bi na an ye refondation kuma daminɛ tuma min na association kelen fila tile kɔnɔ olu de ka lettre bɛ na semaine kɔnɔ souvent lettre 5 an tun b'o de sɔrɔ mais bi na tile o tile lettre 20 a dɔgɔyara lettre 30 fo 40 an b'o de sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ fan bɛɛ Mali kɔnɔ u bɛ lettre sɛbɛn association organisation parti politique ou ainsi de suite a fɔ an bɛ aw kana ɲinɛ an kɔ an bɛ nin assise ko nin na an bɛ nin Mali kurajo donc bɛɛ bɛ ka i bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ ka taa fɔ hali parti politique kunda mɔgɔ dɔw tun m'a faamu ɲɛfɔli kɛra u ye u y'a faamu u ko sisan syndicat société civile ONG mɔgɔ caman Mali fan bɛɛ sɛnɛkɛlaw bagangɛnnaw ainsi de suite an b'a sɔrɔ an ka maakɔrɔ dugutigilaw u bɛ sigi yan de bɛɛ b'a fɔ ko an bɛ fɛ ka don nin na n'aw y'a ye jumadon sɔgɔma jumadon tɛmɛnen an ka laadalamɔgɔw minnu bɛ maliyɛn kelen kelen bɛɛ dɔn u bɛ bɛɛ bɔyɔrɔ dɔn o bɛ se ka maa o maa hakili jigin i yɛrɛ la cogo min na u b'o ɲɛ dɔn an y'olu de sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko récotrade an ye bureau dɔrɔn invité u ko nin tɛ bureau ko ye ko bɛɛ nana n b'a miiri a bɛ mɔgɔ 200 bɔ salle kɔnɔ u y'a salle fara ka an ka ko kɔrɔw ka bɛɛ hakili jigin ko an bɔra nin de na an bɛ min na bi an man kan bɛ waati cogoya min na bi an kan ka dɔnsen kura ta an kan ka hakili jigin an ka Sunjata n'an ka Babɛnba n'an ka Soni Ali Bɛ n'an ka Askiya n'an ka Firun n'an ka bɛɛ ka hakili jigin i yɛrɛ la Cheikh Umaru Talu a ye wuli pour que Mali an ka se k'a ta an ye bolo n'an bɛɛ sɔnna ɲɔgɔn ma a tɛ kɛ ko gɛlɛn an bolo donc ne o jigiya kuma ye o de bɛ n kɔnɔ bi n bɛ wele bila ka taa Maliden bɛɛ ma k'a fɔ ko Mali ka wuli k'i jɔ sen kan cɛyi a bɛ se ka kɛ Malidenw yɛrɛ fɛ a ye wuli n'an sɔnna an bɛ se k'a kɛ Ala yɛrɛ bɛ an dɛmɛ a la an ka se k'a jɔ hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi wa sallam. I Mayiga ayiwa min bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye wulikajɔ kɛra an fɛ ka na an ka jamana minisiri fɛ minisiri min ni maa hakili juru caminɛnba don bari a bɛ fɔ maa min ma ko professeur o ye ko dɔn ani a kɔrɔ dɔnbaa ye wulikajɔ kɛra an fɛ a ye an bisimila masala fanba bolila min kan o ye an ka jamana a bɛ se ka dɔnsi kura ta cogo min na Mali kurako min ni maliden bɛɛ lajɛlen jigi bɛ a kan Mali kɔnɔ hakaja Mali kɔ kan masala fanba bolila kan an b'a jigiya k'a fɔ nin bɛna kɛ an ka baro fɔlɔ ye nin tɛna kɛ a laban ye tuma ni tuma ka se ka se minisiri yɛrɛ ma ka bilasiralikan kɛ walima ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min b'a to an ka jamana a bɛ se ka sira kura da cogo min na min b'a to an ka jamana a bɛ se ka ɲɛda kura da cogo min na jamana ye a bɛ se ka kɛ jamanaba ye i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na waati tɛmɛnenw na yɛlɛma wɛrɛ yɛrɛ bɛ ta waati min na Ibrahima Ikasa Mayiga an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an bisimila. Merci ne de b'aw fo Ala k'aw ka baara ɲɛ aw bolo Ala k'aw dɛmɛ Mali kurako jɔli la Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma merci bien. Merci beaucoup. An b'a ce. Ayiwa Ala ka dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukan jira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك
لعرس الحرية لما